n'i ye densɔrɔbaliyaw ta k'a lajɛ 30-100 sara la i b'a sɔrɔ o da bɛ cɛ de la nka mun de y'a to ni cɛ tɛ den sɔrɔ kun bɛ se ka cɛ bali ka den sɔrɔ nin video in na an bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ye walasa i bɛ se k'a dɔn kun min y'a to n'a sɔrɔ i ma den sɔrɔ walasa i bɛ se k'o dɔn ani fana mɔgɔ wɛrɛ min bɛ n'u tɛ ka den sɔrɔ kun min y'a to olu fana ma den sɔrɔ walasa i bɛ se k'o dɔn e ka to video lajɛ la fo ka taa fɔ a banna i bɛna a bɛɛ lajɛlen dɔn sisan n'i labɛnnen don an k'a daminɛ n ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n ye nin video kɛ ka d'a kan cɛ caman bɛ yen nɔ u degunnen don ka sababuya kɛ densɔrɔbaliya ye nka n'i ye furu ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ni den tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ jalaki o ye muso ye k'a sɔrɔ furu dɔw bɛ yen nɔ a caman na i b'a sɔrɔ densɔrɔbaliya da tɛ muso la a da bɛ cɛ de la cɛ dɔw yɛrɛ bɛ muso kelen furu ka fila furu muso caman furu u b'a kɛ den ɲɔfɛ mɛ a caman na i b'a sɔrɔ o bɛɛ la den tɛ sɔrɔ nka n'u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ tagalen ɲɛfɛ u bɛna dɔn k'a fɔ a da tɛ muso na a da b'olu yɛrɛ de la nin video in na e bɛna a kun bɛɛ lajɛlen dɔn o ta bannen fana nin video laban na e ka to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna ɲɛfɔ i ye n'a sɔrɔ e tɛ ka den sɔrɔ i bɛ se ka min kɛ walasa i bɛ se ka den sɔrɔ n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye nin video in kɔnɔna na nka i k'a dɔn k'a fɔ densɔrɔbaliya kun caman caman de bɛ a la nka sɔnni n ka don o kun na k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ i ka fɛn dɔ dɔn min nafa ka bon o dɔ ye mun ye cɛ lawaji a hakɛya i ka dɔn k'a fɔ ni cɛ ye lawaji bɔra a bɛ hakɛ to wala a fɔ kun ye walasa a ka faamuya ni cɛ lawaji bɔra lawaji caya a bɛ se ka taa mililitiri 2 ka se mililitiri 5 ma a dɔw la a bɛ se ka jigin o duguma ka se mililitiri 1 ni tila ma nka n'a jiginna o duguma o man ɲi nɔ nka lawaji yɛrɛ fɛn dɔ de b'a kɔnɔ i b'a fɔ an b'o wele ko spermatozoïde lawaji an b'o wele sperme fɛn bɛ lawaji kɔnɔ n'o ye spermatozoïde ye ale nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye denkisɛ ye o de bɛ yɛlɛma ka kɛ den misaliya don walasa i ka faamuya a bɛ komi ni président bɛ a ka so n'a bɛna bɔ ka bɔ a ka fɛ yen ka taa palais présidentiel la ka taa jamana ye yɔrɔ min d'a ma n'o ye palais ye ka taga yen nɔ i b'a dɔn sɔrɔsiw bɛ k'a ɲɔfɛ sɔrɔsiw minnu bɛ tugu a kɔ sperme o ye n'o ye lawaji ye ale ni denkisɛ bɛ i b'a fɔ o cogoya de ni cɛ lawaji bɔra n'i yɛrɛ fɛ k'a dɔn fana i bɛ se ka ni lawaji bɔra i bɛ se k'a kɛ fɛn dɔ kɔnɔ i b'a lajɛ i bɛ fɛn kurukuru dɔw y'a la o bɛ ko tumunugunin i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na o fɛn kunkolobani ninnu o de ye denkisɛ ye sperme n'o ye lawaji ye ale bɛ denkisɛ kɔlɔsi fo ka taa se denkisɛ ka se muso ka denkisɛ ma yɔrɔ min na n'o ye ovocité ye ale cɛ denkisɛ ni muso denkisɛ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o wagati min na o ye sperme ka baara nɔgɔyalen o min bɛ kɛ gɛlɛya caman bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔ fɛn caman caman de don a bɛ komi i bɛ voyage sira de kan o bɛ ka bilasirali de kɛ donc o la fɛn caman bɛ se ka k'a kɔnɔna na ni lawaji dɔgɔyara a bɛ se ka na ni densɔrɔbaliya ye ni denkisɛ ni a tɛ bɔli kɛ walima ni denkisɛ yɛrɛ fana tɛ cɛ la donc o bɛ se ka na ni gɛlɛyabaw ye nka o bɛ se ka sɔrɔ ni fɛn caman de ye ni lawaji o bɛ min denkisɛ min dɛmɛ walasa denkisɛ ka se a seyɔrɔ la denkisɛ min bɛ bɔ cɛ la ale denkisɛ ni lawaji bɔra komi i ye lawaji hakɛya dɔn a cɛmancɛ ta n y'a jira ka 2 mililitres ka taa 5 mililitres la lawaji mana bɔ wagati min na denkisɛ min kan ka sɔrɔ a kɔnɔna na o denkisɛ kan ka taga fɔ 80 millions de spermatozoïdes par éjaculat ni cɛ lawaji bɔra denkisɛ min kan ka sɔrɔ la kan ka taa fɔ miliyɔn 80 na nka n'i ye a mililitiri ta k'a lajɛ a mililitiri kelen o mililitiri kelen min ka ɲi i b'a sɔrɔ denkisɛ min kan ka sɔrɔ la o bɛ taa fɔ 15 millions de spermatozoïdes par millilitre miliyɔn 15 spermatozoïdes denkisɛ miliyɔn 15 o kan ka sɔrɔ n'i y'a mililitiri kelen ta o kan ka sɔrɔ la o de b'a to ni e bɛ se ka den sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nka ni kɔlɔlɔ donna nin dɔ la dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye n b'a dɔn i ye nin yɔrɔ faamuya o la sisan ni denkisɛ ni ale bɔra o b'a sɔrɔ denkisɛ min bɛ bɔ ni a ka dɔgɔn ko a tɛ bɔli kɛ an b'o wele oligospermie nka ni denkisɛ bɔra i b'a sɔrɔ dɔw la fana cɛ dɔw bɛ yen nɔ denkisɛ bɛ bɔ i b'a sɔrɔ denkisɛ min bɛ bɔ i b'a sɔrɔ a denkisɛ banabagatɔ ka ca i b'a sɔrɔ a denkisɛ ninnu na caman bɛ yen nɔ minnu man ɲi nɔ an b'o wele teratospermie mais dɔw wɛrɛ fana bɛ yen nɔ tuguni i b'a sɔrɔ denkisɛ bɛ bɔ nka i b'a sɔrɔ denkisɛ minnu bɛ bɔ o denkisɛw kunsalen don u ka suma u ka tagama ma teli u tɛ se boli bɛrɛ la u kunsalen bɛ kɛ sira la u bɛ to sira la fo ka taa se sɔnni u bɛ se muso denkisɛ ma yɔrɔ min na ovocité ma yɔrɔ min na u bɛ sa sira la u tɛ se muso denkisɛ ma olu bɛ sa sira la donc o la an b'o wele asténospermie nka cɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ fana i b'a sɔrɔ denkisɛ yɛrɛ tɛ olu fari la donc an b'o wele agiospermie ninnu fɛn o fɛn a bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman de fɛ a dɔw bɛ se ka sɔrɔ an kɛwalew fɛ an kɛwale ye jumɛn i
i b'a sɔrɔ an bɛ mun kɛ an ka dumuni duncogo o bɛ se ka na n'a ye bonya kojugu o bɛ se ka na n'a ye sigarɛti min o bɛ se ka na n'a ye gulɔ min o bɛ se ka na n'a ye dɔrɔgu ta o bɛ se ka na n'a ye n'i ye nin fɔ dɔw b'a fɔ k'olu ka sigarɛti ou ka gulɔ min o bɛɛ la olu bɛ ka den sɔrɔ mɔgɔw tɛ kelen ye bamananw ka kuma dɔ ko dan ko ma o bɛ na ni magosa ye mɔgɔw tɛ kelen mais mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'i tɛ ka den sɔrɔ n'i ye a ye k'a fɔ e tɛ ka den sɔrɔ n'a sɔrɔ i ka baara ninnu dɔ kɛli ye i b'i mabɔ o la kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i mabɔ den sɔrɔ la ani fana fɛn wɛrɛ fana bɛ yen nɔ fana i k'i hakili t'o la o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya ye ka d'a kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ni sɔrɔ e tɛ den ka den sɔrɔ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ n m'a dɔn i ye nin yɔrɔ faamuya nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ o ye fɛn wɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ infection dɔw bɛ yen nɔ ni olu bɛ se k'a kɛ nka infection o ye mun ye o ye banakisɛw ye minnu bɛ se ka kɛ farisogo la infection dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ n'a fɔ olu infection urinaire minnu bɛ sugunɛ siraw fɛ walima infection minnu ye prostate sɔrɔ walima infection dɔw bɛ yen nɔ ni o ye n'o sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ n'o ye banakisɛ minnu nana farisogo la olu dɔw bɛ se ka na n'a ye ani fana génétique sira fɛ fana dɔw bɛ se ka na n'a ye fana olu dɔw bɛ se ka sɔrɔ o sira fɛ dɔw fana bɛ se ka sɔrɔ bana fɛ banaw bɛ bana nɛrɛlabana dɔw bɛ yen a bɛ se ka sɔrɔ o fɛ dɔw fana bɛ se ka sɔrɔ traumatisme fɛ accident n'a ɲɔgɔnna ninnu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni dɔw ta ye dɔw fana opération sen fɛ a bɛ se ka na ni dɔw ta ye a kun ka ca kosɛbɛ ani fana bana dɔ bɛ n'an b'a wele varicocèle o min bɛ kɛ o bɛ se ka na ni densɔrɔbaliya ye cɛ dɔw fana na a kun ka ca kosɛbɛ ninnu ye kunbaw ye i kan ka minnu dɔn nka i ka dɔn k'a fɔ ni i tɛ ka den sɔrɔ a caman na sɔnni a cɛ i b'a sɔrɔ taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se k'olu fana jateminɛ walima wagati yɛrɛ la i bɛ se ka taamasiyɛn dɔw jateminɛ o taamasiyɛn o dɔ ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ i bɛ wagati jan kɛ furu kɔnɔ ka sɔrɔ i tɛ ka den sɔrɔ walasa k'a fɔ ko i tɛ ka den sɔrɔ furu kɔnɔna na fo n'a sɔrɔ cɛ ni muso n'aw furula k'a fɔ a bɛ ka se ɲɔgɔn ma a bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 2 fo ka se siɲɛ 3 ma a b'o sɔrɔ kunɲɔgɔn fo ka na se san 1 ma walima ka se san 1 kɔ fo ka se san 2 ma n'aw tɛ ka den sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ aw ka furu kɔnɔna na aw tɛ ka den sɔrɔ donc n'o kɛra a kana sigi cogo si a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka ɲɛɲini a ka ɲɛdɔn n'a sɔrɔ min don o ye taamasiyɛnba fɔlɔ i kan ka min dɔn i b'a sɔrɔ a dɔw la fana i b'a sɔrɔ cɛya fana i b'a sɔrɔ a fanga bɛ se ka dɔgɔya walima i b'a sɔrɔ lawaji bɛ se ka na joona kojugu walima i b'a sɔrɔ dimi fana bɛ se ka na kɔmɔkili yɔrɔ n'o ye cɛya dugumala ye ni a bɛ hakili to ni caman b'a dɔn dorobaranin na donc walima testicule ka na kɔmɔkili yɔrɔ na i b'a sɔrɔ dimi bɛ se ka na yɔrɔ la olu bɛɛ bɛ se ka ni taamasiyɛnw ye minnu bɛ se k'i lasɔmi k'a fɔ e tɛ ka den sɔrɔ ni problème bɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn don n'a ma se i ka den sɔrɔ yɔrɔ ma ninnu ye taamasiyɛnba ye i kan ka min dɔn nka ni e tɛ ka den sɔrɔ e bɛ se ka mun de kɛ i bɛ se ka fɛn minnu kɛ o dɔ ye mun ye walasa i ka bɛ se ka kisi densɔrɔbaliya ma walima hali n'a sɔrɔ i tɛ ka den yɛrɛ sɔrɔ ka ban walasa i bɛ se ka koɲɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'a sɔrɔ i bɛ sigarɛti min i bɛ sigarɛti min i b'o dabila n'a sɔrɔ i bɛ gulɔ min i b'o dabila n'a sɔrɔ i bɛ dɔrɔgu ta fana i b'i mabɔ olu la kosɛbɛ n'a sɔrɔ i tɛ farikolo ɲɛnajɛ ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ ani fana n'o y'a sɔrɔ fana k'a fɔ i ye mɔgɔ ye k'a fɔ mɔgɔ min ka bon i b'a ɲini ka régime kɛ ka ɲini ka dɔ bɔ farisogo la i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye o nafa ka bon kosɛbɛ mais mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko hami kojugu jɔrɔ kojugu ko fana bɛ se ka mɔgɔ yɔrɔ ma janya den sɔrɔ fana na donc i bɛ yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se ka na ni hami kojugu jɔrɔ kojugu ye i bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ o yɔrɔ fana na donc dumunifɛn dɔw bɛ yen fana minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka den sɔrɔ ko nɔgɔya i ma n delila ka video dɔ k'o kan i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na donc n ye fɛn caman dumunifɛnw caman fɔ i bɛ se ka minnu dun min bɛ se ka den sɔrɔ nɔgɔya i ma a caman bɛ se ka kɛ vitamine B12 ye vitamine C de fluoro ani zinc dumunifɛnw ka ca nka walasa i ka se ka dumunifɛn minnu kan k'o dun ani kɛwale wɛrɛ min bɛ yen i kan ka minnu kɛ walasa dɔw fara denkisɛ kan n ye video dɔ k'o kan i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na walasa i k'o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ n'a sɔrɔ nin video in ye dɛmɛ k'a fɔ i ye kunnafoniya caman sɔrɔ la e kana ɲinɛ i bɛ se k'a fɔ n ye commentaire la i ka j'aime ta n'a sɔrɔ video in diyara i ye fana i k'i abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i ka partager i ka tila i dɔnbagaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛɛ bɛ se ka ni kunnafoniya ɲuman sɔrɔ i ka tulo notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ se ka lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la n'a sɔrɔ notre santé video ka di i kana ɲinɛ samedi o samedi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa ka video kura kɛ walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan i k'an bɛn o la